Nka dutigi bɛɛ bolo koyi bari masi ti sakuma dɔn si ko sɛbɛ juru ni juru kan wa ne gane do ya wallahi ne mena dɛ wallahi rasulillah ni appe tuguri ka sugu taga mana damina te dablo sanu wa sigi ne kuma ga bara do alhamdulillah ya ni plan na kan dutigi bɛɛ bolo bari yarma de mo sidi sakuma dɔn ni fɛn min kɛ yɛrɛ ɲɛ wale ɲɛna ni yo sɛbɛ na ko sa ko sɛbɛ ko basi ti la kon e bi ɲɛ gros style na mela wani kuma fɛ ka kuma dɔ de fi ɲɛna na ti ma basi nai kuma wace ina fɔ film y'an sɔrɔ i ka cɛkɔrɔba nali o film ɲɔgɔn wɛrɛ ka n'an sɔrɔ sisan ne kɔni tun y'a yamaruya n ko n b'a fi ɲɛna n'a sɔrɔ n'an bɛ se ka taa an ka dugu la ne ka se k'an somɔgɔw la tiɲɛ yɛrɛ la a kun ka di ne ye parce que a mɛnna depuis furu kɛra wagati bɛɛ ne b'a kuma fi ɲɛna i yɛrɛ ko k'i ɲɛw kun gannen don ci dɔw bɛ yen nɔ sisan nɔ komi fiɲɛ dɔɔni bɔra an senkɔrɔ n'a sɔrɔ n'an bɛ se ka taa n'a tɛ k'i ma basi alhamdulillah jaran basi tala ya kina kan kosɛbɛ komi wagati min tun bɛ k'a fɔ o wagati y'a sɔrɔ kow ka kalan dɔɔni alhamdulillah furu basigira sisan an b'a lajɛ ka taa mais e tun bɛ fɛ an ka taa wagati jumɛn papa n'an sera ka taa bi e dugu jan tɛ o mɔgɔ bɛ taa tile kelen i bɛ segin tile kelen basi tala sisan ci fitinin dɔw tun bɛ n bolo m'olu to kara bolo i y'a faamu n bɛ tila ka se kara ma kumakan min fɛ n b'o fɔ a ɲɛna nka yanni n ka segin ka bɔ kara fɛ yen i b'i jija i bɛ minɛnw labɛn nka wari tun tɛ ne kun dɛ o de bɛ sɔn ka kɛ an senna suma yɔrɔ ye sa nka n b'a basi tɛ n b'a lajɛ ni wari dɔ sɔrɔ kara bolo ayi o to yen wari dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo n ye pari min ko fi ɲɛna ne y'o cɛ joli don 5000 dɔɔni basi t'a la sisan n b'a sɛbɛn k'a kɛ juru ye ayi papa ka n'o kɛ ne ta ye ta de ne ni n bolo fɛn bɛɛ ye ta de basi t'a la nin diyara n ye i b'i fɛɛrɛ kɛ i b'i minɛnw fara ɲɔgɔn kan n'ala sɔnna n'i ye minɛnw fara ɲɔgɔn kan ni n bɔra kara fɛ yen dɔrɔn an bɛ sira kɛ kelen o na jan yɛrɛ ye koyi wala parce que furu ma nɔgɔ wala n'an burankɛ ni buramuso ye adamadenya na tɛmɛ an cɛ basi foyi t'a la i labɛn o fɛ awɔ ni n bɛ kara bila a bɛ kuma i kɔrɔmusow fɛ i y'a mɛn a bɛ kuma o fɛ quoi n'ala ma basi kɛ ami i tɛ kan yɛrɛ bila sa i hakili to la wari b'a kɔnɔ dɛ a bila yen n bɛ taa ka na ayi n tɛ mɛn n bɛ ci fɔ kara dɔrɔn ka na Allô? Ouais, Fred. Abeli, ay fanga bele ba inda ay bashi inda ma ye. Ay bashi jema mi nana o don yɛrɛ. O ma bo container kɔnɔ fɔla. Ay c'est à vous tɛmɛ. Ema. Mais mobile me port la ça on dirait a jigina dɛ. Yɔrɔ yen parking est-ce que a taa essayer a ka dɔw la don voilà a essayer a ka dɔw la don problème t'a la
Regardez. Voilà, Fred. Problème t'as là. Aïe, courant fait dans conteneur douru. Ok. Voilà où belle la parking là. Regardez, quand je te rappelle. Ok. Ça fait 2 jours. Ouais. Tout non. Ça va bien. Merci là. Merci, ouais, on est là. Et madame nous. Merci, merci là. Dans le follow. Wakati uruga la fia wakati. Yaro, nakata salama no. Non, ani padre. Chiro ya. Chiro be. Ne c'est là l'autre en Bali à Tunga. Wallahi parce que yeah. Abe wakati jambo depuis ka comme so furu wakati. Ale fiya ngani ngata ka bu asumu gola. Ko tu nyagamene no wakati. Juma Masu. Masu Numa sega ta alza. Wallahi numa sega ta. Ache. Ko tu fene no. Jiga kala wakati mo temo go bolo do. Bolo do ma. Alhamdulillah wakati ka suma sega. Ngani bi ko na so ram sega ta. Ne ra ira la warta ne wardo kuma da mabulu aka fara waruwa wani takadiya ko an goge fasi gata ngamba ngo ntise gata ko ngatin ko tiri maya alhamdulillah nene tebi ibse ga joro fane ko be tiya ke do madula kan muso fla kalfaila kan adima kalfaila mi kan boli kata boy wa foli muso fla to yi famiyala ubse ga fam jogumi tere biso ko kani ikata su mai ganye kunyana bunyani karamala boli kata taman dola atene ni masu ami sigingana to basi nala sona ngomina kanu renye finya ko ni dai ogani no ni ala sona wa ake na fi mata na ala sona ma agli to de mala asu na asu yere akina na somadena o me masu ko ana ko to tara sura sa de ga nana mene na manyo ko problem ko ta bare uluga jere ginga gelal ne wallahi no ore laine wallahi no la fière la ganya na mansa la ganya na problem ko ta la donc ata ni place là comme ça il avait signé na anya na mo ya sabara rebe cuna deh. Ini mah kita tempatnya nabo. Kita tempatnya nabo. No, me ninga usala ada di. Ninga usala. Kan ngomongin kata buah semua gola. Nero. Kalau furu jauh ya pak. No ya aja. Ini kan nyawa ada di. Cuman dong semua gola nih. Teri. Juga ala nyisranya bagai ben pusu gue mana? Katanya fadon mana sih? Ai kana soni mare. Ala kali la mugo hani bulu maka fena fem tita edu ni ke kadam. Weche. De gansa. Tage gansa. Tere yen ke kumina. Bora sunguru ni shin ne sa. Ma mina jumana. Ala ba do kida ba do. Ni ala ka hinɛ dɔ de ni a ye kalifa muso la e ma ye tin bɛ wolo den n'a ba cɛ nin tɛ cɛ la dɛ ni ala ka masaya dɔ de o de kama e ma ye saga ni saga muso jiginna a bɛ den bɛ tila ka kɔrɔba fa bɛ tila ka ba bɔ ala ye masa ye ba fɔ quoi a kun bɛɛ filɛ nin ye a sɔnna ne tun ye ŋaniya wɛrɛ ta sa ayi non o tɛ an y'a faamu i tɛ ko kɛ ten non yɛrɛ b'a ala ka barika don an na halisa an ka karamɔgɔw ma nɛgɛ ala ka silamɛya jidi ami ka silamɛya barika ami ka kafiriya nagasi ami a fɔra ala kira nɔ ko el nazir ka tila Bashir ale min kɛra bagabagalikɛla ye ko ni mɔgɔw ko jugu dabila ko sunɔ ko lahara ko jahanama bɛ yen ka tila ka kɛ nisɔndiyalibagakɛla ye ko mɔgɔw ka baara ɲuman kɛ ko lahara ko alijinɛ bɛ yen nɔ bɛɛ b'i sara sɔrɔ yen ko karamɔgɔkɛ tora baro ko maa minnu bɛ ala bato ko alijinɛ ɲini k'olu ye filani kafɔlaw de olu b'an kuma dalilu de b'a la ala ka kuma ala ka
jaya deh. Yang Oke. mudo fene tamana to la bleu kato ka jam Ayah tuh manja. ama jam le Aku betul betul pakai yang orang nak. okay bosita ne fa ne menga te warda korbas alhamdulillah wah ini beraji wah sini mah ala ka sino nyuma ami anta kita dia ngadom ni Ayah tuh. ayo ngadom ni sa ani dia ciga Purubaya ne aha Ini bangun balok. cengere la aga ci jara mene ora la tseo Ambil pesennya ya. aha Bebe ini sarap mau. Agak sih. ya isa Mau minum. wa wo kere bon ayra ka jugu mita mina ka jugu mako sebe Sino kuring apa ne? aga bune no aga mo be barakere de barakere pasita la yele ya bi atake kuma yegon aga mo utimina ka dimene daga nin ko en ko sebe o aha refene abu suka takama mandi re Gindo dia. Ya magani kalau nanya. ha Ini sih itu. Vamos mira. ni kuno Kono di me. Oh, aí. Awan sense ga sih iru. Papa, uli ka gelen kola. masuk Coba map saya. Allah. masuk Papa. Papa. Allah. Lebih dia tu wadi. Na fara ni cɛ in ye ne furu ala yɛrɛ furu latigɛ ne ni cɛ in ni ɲɔgɔn cɛ tile kelen ne k'o labɔ a ka so ko n bɛ taa yira n somɔgɔw la bana kana ci o kan ne bɛ taa ni ɲɛfɔ min a tɛna kɛ asu ni mimi hakili la ko ne nana baara jugu k'u cɛ la ala nka ala n y'a ɲini i fɛ ni e bɛna ne cɛ ka kalifa de minɛ na ta ala ne fana ni ka to yan n b'i deli dimi min bɛ ne cɛ kan ala wuli ka bɔ a kan ni cɛ in de ye ne bɔ sira jugu kan ka ne ɲɛsin e ala ma n'a fɔra ko nin ye o minɛcogo bɛɛ ye ne la ala n b'i deli n'i b'a ni minɛ i ka ne fana t'a minɛ sinon nafa wɛrɛ foyi tɛna kɛ ne ka jɛnatigɛ la bilen papa dɔ bɔra la i t'i da dɔɔni ayi an ka taa n tɔgɔ ka ja a y'an tɔ man ja
Allah. Papa imu, anto manja. Imu. Imu. Papa. Papa kan oke. Ya Allah. Aish. Kono. Abi kono ben dimi masu. Kono ben dimi. Papa imu yo sansira. Kono masu. Kono. Papa imu. Ha? Allah ba boyika. Masu. Kontora masu. Yakli pesinam sula. Masu. Kono men. Aben dimi. Kono men dimi masu. Papa ni jigi tikala la sa. Etsiga sa taw. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ala kalela mo si tin ni boro do masu nala manye ko ni pe masu. Papa. Ai. Ni enni me boya ni nyanyi ni ala fa ala kan fala. Masu ko ne men dimi ni masu. Papa mu sa. Me ko buya ngata. Mi ka mu dimi ka. Mi ka mu afika ko ne ba kan senge. Aga. Sempre griale. Beni ni boro masu. Papa ni nsega bota. Sa jul. Ama foka mina fasula. Alma se galati. Papa. Imu yang ngata. Ai. Imu yang saya untuk manjung. Ikrosi mon mere nare. Imu yang ngatanya sih. Kembali nang usul tigi dosor. Papa. Fema gua dimi. Ya, awa ba ta donu. Banti dankola. Masu isengenare masu isengenare. Papa nangi dankola. Ha? Masu. Mimi nontu ya. Vitamin. Mina sa dogora la Ita mi masu. mina dugo no wana mina sa Ini tiada lagi. Aish. Ala baba ini baba
baba ni dori nana baba mangene Abemi? abiga mangoro juba ngoro Tanga. baba ma baba beda sabolo Allah Bomi baba tana jin don kono min dimi ala don kono min dimi ko sabe don emaro ni galera masu kono be tiyo Abiba Isira soga ba mai be ko nan aw sira soga kan ni furani nana Sira sigiro sigilan ana sigiro bado mi men ni cega for ibodo ikla wandi cega nanu akano amin tanyana bo bita mi mo sarano angata iti na ngataria ibara ameni kuenga chogomi I bana menan ntise ka furaka ya me bana furaka gela kusebe parce que muso tise ka bana furabo parce que bana meta atigi furaka le kala be muso tise ka taga ino fo chere beta andu mo ko ka to baba ferara we ni kono iga furu yaja mbodo mata o ijo bamana fini do bambulo bo dima ibi soroka tanu ijo mo takana ben mundo biti la jona gita kan abino ka atara fura bokon abino ka nala sun Abiba Imak abeno ka abena sabe ta fura no takana baba nam la gana laifa aya bo
kana kɛ dɛ ni sabara bɔ ni bɔ o bɔ ne sabara d'i ma awɔ ni don i bi teliya n'i nana i b'an sɔrɔ yiriba kɔrɔ o la an bɛ taa bila fiɲɛ na ye a bɛ se ka lafiya cogo min i bi teliya dɛ ayi masu bɛ taa min a bɛ taa fura nɔfɛ ka na a bɛ taa fura nɔfɛ masu o to yen sa a bɛ taa fura nɔfɛ ka na i ka kɛnɛya o de ka gɛlɛn an ka taa yiriba kɔrɔ jɔ n bɛ dɛmɛ ta an bɛ taa yiriba kɔrɔ Aka ni fini ko nuru e fini shiri la tando e bi kena cogo dinna bon ne men de way ndiri assalamu alaikum o mo ngara anna tergeri ke bomi bamago korbashi ayebo bashi bon men na de zeru ni so min so rakero e mu ne bala ko akono de ba di mi adesera sira la antara no fe kana bla ani min na nyo ti ka ta fura no fe kana ama fura fo ta folo na ma fura ta folo ya la soro tugudi ndalen sino la nya so mi soro ko do ben tergela bulla kana washifu fe washifu o fen sugudi abo mo ka ko fen sugudi ko bulina abina ni fura sa ni fura kala bi kena masu de tra fura nyina alle tra fura no fe kana na karo mi ma nyere joro le bardo parce que fura mbol ga gelene oh amana te sira ma gelare ndi Ay. Ano ko yara? Sira no wa. Ayam. Ano fura ka? Sara. Kamu do. Ebe ya to do. Ba na washi fu fa abiya munde. Abbo ngo kan ngo ko tenya do. Baba kiriya. Ni chama. Ni ku sama. Ani na fa yare sunoro. Na o. Ni fura ngo ni abane ni ko. Aba yara so sa ba dale ko. Abi suna. Madu. Inda be la playa. Anna to moto tuguri an sira la. An flega ngaya de. An sira yoro do la dura ya pura ko no ba. Ne re sira na ne ata hala sigi mangoro tuba do koro yinno. Oh, son sira absara don. Anga siga an sense ngasia. An sira na tuguna de sira. Na baguli sa temera. Nam Barbashi ke. Bashi tana. Ayaru no. Bashi no. Como ko ko bega kana kon. Bashi no. Aga koni ka mo ko re. Ko washi fu ne ra ka ba ko yaro. Aya bo. Bashi tana me ano. Anteri goma kunu ko abena ai ni woni abela fa akili tike parce que fura bor eta kalamo dim anyini ga ba kalama fura soro to ma ba do Sira manu ko ko. ba do ngui Nyela. no Ni ko ti musula joli. no
dunya fi ni fini mi la o bi sutura dɔrɔn de aw dun tɛ ninnu fɛ e taara i sigilen i b'u ye yɛrɛ de ɲɛ ni ɲɛ a bɛ kɛ a b'a ten dɔrɔn a b'a yɛrɛ sɔrɔ sisan Masu n'a ma ɲɛ a b'i n'a fɔ kɛnɛya kɛra ayi ni kɔni na a bɛ lafiya yɛrɛ de ni ala sɔnna fari yɛrɛ sumana o diyara n ye komi baara dɔ tun bɛ ne bolo ayiwa bon n bɛ sira ɲini n bɛ segin ayiwa bon a diyara n ye kosɛbɛ n segin a tigi n nana cogoya min na n'a segin tɛ ayiwa bon i t'i jɔ an ka fɛngɛ mototigi dɔ bɛ yan nɔ olu bɛ taa mɔgɔw bila a ma se mototigi ma n bɛ segin waati fɛ ayiwa bon ala ka hɛrɛ fa amina rabi ala ka se ni ɲɛ n'i bɛna siɲɛ wɛrɛ k'an sɔrɔ waa sefu dɔ la awɔ n'a wulila ko ne fɔra a kɔ yan ayiwa n'ala sɔnna an b'i ka foli fa ye kosɛbɛ awɔ n'an ka taa a bɛ lafiya ma foyi t'a sɔrɔ ayi foyi t'a sɔrɔ bilen i bɛ nɔgɔyalen pewu fura in dun fura to yen nɔ n'an tilala an bɛ fɛɛrɛ k'o la baba ne sɛgɛnna bi koyi a ma nɔgɔn koyi kungo in ma nɔgɔn n'i kun ye ɲininka e b'a fɔ k'e mago foyi tɛ jɔn na bilen e bɔra bɔ cogo min na e b'o dɔn komi sababu de y'a to n'i ladon e bɛ se ka kɛ i n'a fɔ i ka mɔgɔ tɛ nin na den mana kɛ cogo o cogo fa de don ba de don ka t'i da bamakɔ ye sungurubaya dɔrɔn na yen nɔ e nana cɛ o mɔgɔ sɛbɛko ya n'i yɛrɛ t'a dɔn i ye ni mɔgɔ sugu in bɔ yɔrɔ min komi mɔgɔ dɛsɛlen de don kungo mana wuli an bɛɛ kungo de don ni nin sara i bolo ne t'a dɔn ne b'a kɛ cogo min i bɛna kungo dɔrɔn de binɛ kan fɛn dun t'an bolo yan nɔ i tɛ sabali kɛ jigi koliji la i ma foyi y'a la fɔlɔ bon n'i dun bɛ to yan nɔ a bɛ juguya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan hali t'a fɔ k'i ka to yan taa i ye ne ye sen i bɛna fɛn wɛrɛ ye min ka jugu ni nin bɛɛ baba i ye kuma fɛn fɛn fɔ sisan n y'a bɛɛ faamu ayi ni tɛ dɔ ye tulo fɛ yɛrɛ ne b'a dɔn e bɛ tila ka taa an tɛ tila nin kuma ne bɛ taa tɔ sisan ne ko ni cɛ yɛrɛ nin ye cɛ sugu jumɛn ye mun mɔgɔ sugu don bamakɔ a bɛ taa vagabond ta dɔ bɛ taa sonyɛni kɛ i bɛ na n'o ye ka n'o kungo bin ne kan yan nɔ n t'a la dɛ debike de haya bɔ n'a nɔgɔyara dɔrɔn a bila ka taa baba ɲɛ bɛ ni cɛ min na ne ɲɛ b'a ne t'a dɔn dɛ parce que woro mɛ sɛnɛ ma foyi mɛ sɛnɛ ma t'i da sunkuru b'a la k'e cɛ yɛrɛ don a b'i labɔ baba ni cɛ in de ye ne ye sunkurubaya la ka ne bɔ sunkurubaya la ka ne bila ala ka sira kan o cɛ kelen in de tilala ka don ne jigi kɔrɔ ka ne ta ka ne k'a furumuso ye baba ni ne ye o cɛ ta ka tugu kɔ a b'i bolo denmasa bɛɛ ka ladeli kan ka kɛ de ni n den bɛ sira juguba ala a bɔ a kan mɔgɔ min kɛra ne sababu ye ka ne bɔ sunkurubaya la ka ne bɔ yɛrɛ feere la ne nana n'o ye ko ne bɛ n'o yira n masaw la ni nin ye ne wolofa yɛrɛ kumakan ye ne bɛ n kunmi n bɛ taa n jami ne bɛ taa n kɔnɔ kuma fɔ jɔn ye ne tun bɛ fili de la nka ala ni nin cɛ in sababu baba ni ye diɲɛ faamu ne y'a dɔn ko diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ a bɛɛ bɛ bɔ ala de yɔrɔ nka ne nana n'o ye ko kana ɲɛda ne fa kan ne fa ka se k'a ye k'a den bɛ lahalaya jugu min na duguba kɔnɔ k'a den yɛlɛmara nka ne nana sɔrɔ baba kelen n'u ka jigilatigɛ kuma dama dama de ta ka ne kunbɛn n'o ye ne tɛ se k'o faamuya dɛ baba i tilala o ka nɔgɔn ko taga cogo de man ɲɛ i ka ko bɛ kɛ i ma wele i ma foyi foyi kɛ i taara nin y'a san joli joli i ma ne wele i ma foyi mɔgɔ si t'i kibaruya kalama e bɛ se ka na ni cɛ k'a ma dɔn ko e ye cɛ ye cogo di e b'a dɔn an ka bamanan na furu tɛ kɛ tan tɔ i yɛrɛ b'o dɔn nka baba ne bɔra yan ka sɔrɔ dagun bɛ ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ e ko k'i ye ne haramu ka ne bɔ i ka diɲɛ la mako k'a ye ne haramu ka ne bɔ a ka diɲɛ la ne b'a kɛ cogo di ne taara bamakɔ ne bɛ lahalaya o lahalaya ye aw si t'o dɔn ne ni e baba ka kuma laban telefɔni na e ko ne ma ko bɛɛ nana f'e ɲɛna ko
ko ne bɛ yɛrɛ feere de la Bamakɔ n kun bɛ balo bɔ min ne kun bɛ siyɔrɔ bɔ min e bɛ siyɔrɔ bɔ min i taara k'a sɔrɔ so caman filɛ nin k'a jiginya kɔnɔ balo bɛ yen nɔ baloko dɛsɛ b'e la baloko dɛsɛ t'i la o an bɛ sɛnɛ kɛ an b'an dahirimɛ sɔrɔ n'i taara duguba kɔnɔ n'i taara ka yɛrɛ feere an ka fɛn t'o la o mais a kɔni laɲini bɛɛ ye bɛɛ Ala ka limaniya ɲuman d'i ma dɔrɔn a banna komi n'i ko ten tɔ an b'a ko ten an b'a tɔ lajɛ diɲɛ ma jɔlen i y'a mɛn ni jara ni ya laɲini k'a fɔ jara ye awɔ n y'a faamu ne kun na n'i sama komi kow cayara bana donna kow la ayi nin t'i kun ne ma se nin ma fɔlɔ o t'i kun baba wari bɛ a t'i kun sa o t'i kun an tɛ nin dɔn an tɛ se ka baara kɛ nin na a t'i kun awɔ o minɛ a bɛ ɲɛ kɛnɛ dimi ne yafara i ma i y'a mɛn ne yafara i ma denni ma sayara ne yafara awɔ taa i k'i changer i ɲɛji cɛ a banna o an b'a ko lajɛ ji ɲɛmajɔ la n'Ala sɔnna Dengan maro fare la fera sisan kɔni bon n'a lafiyara o ɲɛna anw fɛ yan bana furakɛli ka nɔgɔ ni n'aw fɛ yen duguba kɔnɔ boli ka taa dɔgɔtɔrɔso la n bɛ wari caman bɔ bana tɛ nɔgɔya foyi nka ne bɛ fɛ k'e ɲininka e ni ne denmuso nana mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah i ka fɛn diyara n ye an yɛrɛ tun nakunba bɛɛ de y'o ye lajarabi n'a boli an bɛɛ kan Ala nana ko latigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ne ye denmuso furu ne muso sabanan yɛrɛ de don ko mun k'i ne denmuso furu e y'o furu cogo di furu bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ fani ba t'a kalama alhamdulillah a y'o ye yɔrɔ jumɛn furuden fila n'aw bɛn'a la k'ala komi masaw tun yɔrɔ ka jan ani ka da ko yɛrɛ cogoya kan ko gɛlɛya yɛrɛ de y'a to an y'a kɛ nin cogo in na maa dama n'a tun ma gɛlɛya ka se nin ma a ko tun bɛ taa a taacogo kɔrɔ la mɛ wagati koro n'an bolo n kɔni tɛ jogo dɔn in na mɛ jogo min ye ne denmuso bɔ yan nɔ i b'a dɔn i t'a ɲini ko furu i t'a ɲini furu kɔnɔna na parce que ni fɔra ne ye ani min y'a bɔ yan nɔ ne b'o dɔn an t'i dɔ cɛ ye dɛ an t'i dɔ bi an t'i dɔ sini hali ni a ko ma ɲɛ k'a bɛ kɛ an bɛ segin an ka laadaw de bɛ na furu bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ ten nɔ a bɛ sɔrɔ ka d'i ma sinon nin cogo la ma sɔn fɔlɔ a ye ka kuma de a diyara n ye nka e tun bɛ denmuso masu min dɔn fɔlɔ o masu in a falela bi Ala taala de ye masa ye a bɛ mɔgɔ kan da mɔgɔ min ka d'a ye wa n'a jɔra mɔgɔ kan a b'i fiyɛ f'i ka sa i k'i yeli kɛ bilen masu kɔni changera alhamdulillah a bɛ sira min ka bin o siratigɛ jɛlen wa a ye ne don a cɛ ye a ye n bonya aw ka laadaw nalen o tɛ baasi ye komi aw ka laadaw bonya a kɔni ka d'an ye a ka dugawu k'an ye an ka furu in kan a ka kɛ fili ye hali n'a sɔrɔ an ju don an kɔni fili la an ye furu kɛ nin cogo la. n y'a faamu baasi tɛ nka e bɛ taa i bɛ t'i labɛn i bɛ sɔrɔ ka na i n'a tɛ taa dɛ i n'a tɛ taa dɛ i bɛ t'i labɛn de i bɛ n'a ɲini furu la an bɛ sɔrɔ k'a d'i ma furu la sinon a ye furu min kɛ o tɛ furu ye baasi t'a la parce que i balimaw de bɛ ne na
ne tɛ se ka n denmuso di furu la mɔgɔ t'a kan n yɛrɛ t'a kalama n yɛrɛ m'a di furu la yɛrɛ i bɛ na ni laadafɛn furu kan ka siri cogo min an bɛ furu siri an b'a d'i ma komi i yɛrɛ ko k'i b'a fɛ n'a kɛra cogo min a b'e de bolo anw nɔ tɛ dɛ bibiki de parce que an b'an denmuso in dɔn mɔgɔ min don i t'a dɔn i y'a fɔ cogo min n b'a kɛ ten tɔ nka an bɛ tila ka kuma ko in kan kosɛbɛ ayiwa bon o ma sɔn yɛrɛ bi est-ce que a tɛ so kɔnɔ yan e ma sun e ma sun ma sun Naamu baba. Baba ko ne? ko a mago b'i la baasi t'a la an tɛ taa an sɛnɛ yala awɔ komi yɔrɔ yan yɔrɔ ninnu kɛli ka di ne ye kosɛbɛ a b'a jɔ don kungo kɔnɔna na dɛ kungo kɔnɔna ninnu ma ɲi dɛ baasi t'a la ayiwa bon awɔ kɛ sina ɲuman ye ami ne yɛrɛ ka sabara Yawa, den. wallahi Baba ka nin kuma ninnu kana na foyi k'i la dɛ. Olu bɛ tantɔ de. Village la sariya dɔ de b'olu bolo n'olu kɔni m'i kɔɲɔ dɔrɔn u t'a dɔn k'i kɔɲɔra nka a bɛ n'a faamu n'Ala sɔnna mɔgɔ min don mɔgɔ ko gɛlɛntigi tɛ komi ne bɔra yan nɔ ka sɔrɔ min b'a ni ne cɛ halisa o dimiyaw de b'a la ne kelen dɔrɔn de y'a ka denmusomanin ye a ma den wɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ ka salati furu la Baba ka salati furu wa n'an ka taa an ka taa bɛɛ kunna i fa bɛ baara kɛ dɛ n'an bɔra an bɛ taa Bakɔrɔ fana ka foro la mangoro sugu bɛɛ bɛ yen est-ce que i ma dɛsɛ sɛnɛ la wa ne tɛ se ka dɛsɛ o la ko ne wolola sɛnɛ de kɔnɔ mais wolola sɛnɛ kɔnɔ an ka cɛ san joli Bamakɔ i dalen bɛ yen nɔ o tuma ne ma n fa foro yiri la i y'a yɛrɛ nana kɛ tili k'an ci ko fo n ka na a tiɲɛ yɛrɛ la k'i fa ka salati lɛ barakɛdɛ n yɛrɛ fɛn olu ma fɛn kosɛbɛ ok pa maa fana taw bɛ fo hin ale fana ka yɔrɔ ka bon a bɛ barikon de sigi ta ji kama awɔ u ye ji kɛ nin kɔnɔ u b'u teriya quoi u ye ji kɛ nin kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la papa tiɲɛ yɛrɛ o de to a kolo gɛlɛya b'i la mɛn Asu ni mimi kana fa ko ne bolila n'u cɛ ye dɛ e kɔni b'a dɔn lakatala kɔni o ka d'o ye kɔni ka yɛlɛ o la dɛ ko cɛ ka muso mais e b'a dɔn naaninan ko kuma ma fɔ fɔlɔ e bɛ wuli n'o kuma ye yan e muso naaninan ko kuma ma e b'o ko fɔ de bɛ sisan o tɛ ne hakili la yɛrɛ bɛɛ ka boli kɛ biribiri ye koyi a bɛ kɛ cogo di yɔrɔ i ka cɛkɔrɔba ye kuma dɔ fɔ bi a kuma ɲini siran a y'a yira k'a fɔ olu tɛ ne dɔn e cɛ ye fo ne ka segin ka na n'olu ka laadalafɛnw ye ka segin furu kan sinon e ni ne tɛ ka taa olu t'a dɔn ko fɛn min ye furu in sigi e ni ne cɛ olu n'u ka laadalafɛnw bɛɛ ye o tigi de ta ye n'o ye Ala ye papa kana jɔrɔ nin ko in na dusu ka kuma de don ne ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ olu bɛɛ de kuru b'a kɔnɔ sinon ne fa tɛ mɔgɔ jugu ye ma sɔn ne bɛ ka siran an ka furu in a kana na saya ne saya tɛ sa n'an taara n'an y'an sara la k'an bɛ sira ɲini an bɛ yafa ɲini k'a fɛ o la ne yɛrɛ b'a fɔ a ye ko ne lajɔlen don ni ne y'o fɔ cogo si la a tɛna se k'a fɔ ko ne ka to yan bilen kuma dɔ bɛ dugawu kɛ o ko la yɔrɔ dugawu kɛ dɛ Ala k'o kɛ dɛ an ka taa an y'a Bakɔrɔ ka foro yɔrɔ ninnu dɛ a ka papa in a bɛ fɛ a jamanen don dɛ dɔw yɛrɛ mɔlen don nka an ka taa wula fɛ komi tile ka fara baasi t'a la an ka taa ni yan e ka bila n'a ye saki papa n ko cɛ de bɛ bila ɲɛfɛ ne taara bɛ nin fɔ kɛlɛba jɔn ye b'a Bamakɔkaw ɲɛna kɛ e ni Ala tɛ sɔn ka taa nin f'i kɔrɔmuso ɲɛna ko ne bɔra ka bi ɲɛna b'a fɔ Asu o ma e ne ya ne m'i ye sa ni cɛ binna muso ma o ye dɛ ne kɔni b'a dɔn ne m'i ye yala maso ne an tɛ ka se ka fɛɛrɛ de fɔ ne ka ka fɛrɛ ka tɛmɛ nin kan mais depuis an nana a ka dugu la an tɛ ka fɛɛrɛ
Wallahi an segala. Nanga sigila anta gadi. aw sina telera wala re wallahi an ko be asirana kungo yende Ay amasira ne. ayabo ya salati furu wa antara ka turi laje baraka ne abuga to godi on te bara fu itana nin te Antara bagoro fana ka furula. Antara mume. ba ali tara dugula amasegi folo Magani kuingo. ouais atara ko na amasegi folo Ube tintori. wa muso ko o ma no don le Baba, nam an me fika sirani. ka sira ni to godi Kasi ngata bongo. ma famu gani ni mi feka tare wa ubi wa fla feka tare Komi an na yira lila. O amugo biga je aniga yafani ga yamaru yala. Ami fika sira. ne na me be wa ale de bi segi abeta abekla kana suna woni etita Baba, ebi ne to ibulu yano ni bina huneke ya. Ni la jolino. Pidim so tiɲɛ fɔ walasa ka musomanin ka cɛlasigi nɔgɔya ma ka kisi cɛlasigi tɔɔrɔ n'a gɛlɛya kuli ma a ka k'a mago bɛ masaw ka dugawu la a denmuso furula ka sɔrɔ a t'a kalama degunmisɛnnin caman bɛ a ye minnu sɔrɔ cɛlasigi kɔnɔna na nka n'e sɔnna ka jɛ ka barika d'a kan ka dugawu k'a ye lala n'a seginna n'a lafiya bɔ d'a ma i denmuso garisɛgɛlen don an b'i deli de i ka yafa an ma an filila dɛ an filila nka n'i tun yafara ma o tun bɛ diya n nde komi i yɛrɛ ka kumakanw kama m'a to yen a bɛ taga nka den kɔni m'a kalifa i la i k'a di sogo n'i bolo cɛ ni e de sera ka den changer parce que den kun bɛ cogo min fɔlɔ la tiɲɛ yɛrɛ la aw nana n y'a ye a tɛ ten bilen mais halisa i b'i jija a la n bɛ dugawu k'a ye wa ne yafalen don a ma waati bɛɛ fɛnɛ ala ka taa ni ka segin nɔgɔya amin ya rabbi Ala ka ɲɛmaw la. basi t'a la awɔ an kɔni an bɛ si bi sini ok n'ala ma basi kɛ an bɛ siran ye aya bon ala sɔnna problème t'a la ne ko a ye bakɔrɔ ɲininkali kɛ ne nana i m'i ba yira ne la de K'u taara kɔɲɔ de la. ka ba taara Olu ka ko kɔɲɔyɔrɔ bɛ la ten tɔ de n'u kɔni ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka taa kɔɲɔ la dugu kelen na n'o kɔɲɔmuso ma bɔ u k'u ka minɛnsiriw kɛ o tɛ segin a y'a f'i ye cogo min a bɛ ten de dɛ olu bɛ ten de. Baba n bɛna lajɛ komi ɲɛ bɛ maga ɲɔmugu dɔ la so kɔnɔ n bɛ n'o ta n bɛ to dɔɔni tobi. i ko ninnu bɛ to ko la ne to du i burankɛ yɛrɛ ale ka tobi ka bon n tɛ ayiwa baasi t'a la n'a kɔni y'a fɛn fɛn tobi an b'a dun parce que an delilen o y'an ka dumuni de ye yan nɔ a to ka di ne yɛrɛ n t'a kuma dɔ la fɛn aw dun deni tɛ foyi la sɛ de pomme de terre ne bɛ kɔla sɛbɛ dɔɔni ayiwa awa ne baraji awa cula comme wulle no adeli ko la tuguni janfa mbalmakɛ ko ko bɛ dugu la ko dugu yɛrɛ bɛ ko la kabini e de ka taa jɛ kuma so ka filimu belebeleba labɛn ni k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma a bɛna min sɔrɔ k'a réseaux sociaux ma sube ɲɔgɔn fɛ ni y'a san 5 kan YouTube TikTok Zɛru ne tɛ se ka ɲinɛ nin ko kɔ. bon i k'a dɔn k'a fɔ k'i ni tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ maso Nka kɛra i hakili la k'i ye dumuni dogo la i ma foyi de kɛ tan. n ba i b'a fa dɔn Kɛra i bɛ fa joli ɲini la nin fɛ. assalamualaikum la famille ayiwa donc awa série musoya jogo acteur do Zaidu 15 Kulibali ani Kara Design alhamdulillah assalamu alaikum kanbaga bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dantɛ foli min na ka da aw kɛ yɔrɔ ani aw kɛ wagati kan alhamdulillah an ma bɔ basi la aw ka musoya jogo film kan n'ala ma basi kɛ a bɛna sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 samedi ale ni mardi ni todunkan na n'a bɛ fɔ o ma ko tarata ale ni sibiri kanubagaw an hakili ma bon n'aw ta ye ji bɛ n'a tɛmɛsira don n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn gɔngɔ duuru la tɛ i tɔrɔn 2 de bɛ dugu ma n'a bɛ fɛ k'a ka feerefɛnw lakodɔn a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ k'olu lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na aw ka publicitéw na passé an ka jaw kɔrɔla na film daminɛ de ka di ye o film laban de ka di ye o n'a ye weleli kɛ an na faamuyaliba sɔrɔ nin film in kɔnɔna na film in ye ladilikan de ye k'a lase an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an kɔni n'an ka denmisɛnnin dontaw don aw de ye ko in tigi ye baara in bɛ kɛ aw de kama alhamdulilayi suma alhamdulilayi assalamu alaikum alaikum salam
merci beaucoup. Ouais.